ɲininkali min kɛ ko denmuso dɔ de don ko a ko ne bɛ baara la a ka bangebagaw bange bon cɛw b'a kɛ k'ale ɲini furu la fana ko ale bɛ baara la ka bangebagaw bange bon cɛw b'a kɛ k'ale ɲini furu la mais minnu b'a ale ɲini furu la fana k'u b'a fɔ ko a tɛ baara kɛ ko ale bɛ continuer a ka baara la ka bangebagaw bange furu la k'u b'a ka taa furu de an bɛ bilasirali min fɔ a ye a bɛ taa furu de ya ma'ashara shabab man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aqaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj ala ko fɔnɔ to jama sebe mɔgɔ mɔgɔ ka furu de bɛ mɔgɔ ɲa tɛmɛ walimuso la furu de bɛ ka musikala ta la denmuso fana ka kibariya la cilen kun ja a ta kuma ni tere da wannan dinan wa kullu fajja wuju a ko ni mɔgɔ nana aw ma ba ka denmuso ɲini furu la a ka diina kan a ka jogo kan a y'a dama wa ila takunu fitnatun wa fasadun kabir fil ard a ko n'a m'o kɛ a bɛ kɛ fitina ni tiɲɛni belebeleba ye dugukolo kan donc a ka taa furu ni muso furula i cɛ de ka yɔrɔ bi kan ni a ye ala ka ɲamakan bato ka ciden ka ɲamakan bato ka taa sigi a ka cɛya kɔnɔ ka don furu la kow bɛ ala de bolo o man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ni mɔgɔ mɔgɔ siranna ala ɲɛ de ka ko kɛ ni ala ɲɛ siranɲɛ de ala ye ɲamurɛ min na i y'o kɛ ala bɛ bɔda k'i ye ka ko la a b'i garijɛgɛ yɔrɔ la i yɛrɛ ta min ka garijɛgɛ bɔ yɔrɔ la donc bangebaga ninnu balo cogo wɛrɛ bɛ ala kɔrɔ min tɛ nin ye ala ye min bila muso kan o ye furu de yɔrɔ min ka ɲi muso ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan o y'i ka furu de furuso de وقرن في بيوتكم جيرو بيوتكم خير لهم dan ko be jiyan laba minna fitina ambe fitina wakati ule ambe la jabe wakati ule la ni muso ceu yuni fula akata fula bange baka tato abe ala ko comme nous sommes n'a be misiri baaraw kɛ a bɛ misiri fura ka wusulanw ni fɛn dɔ misiri la ni a dɔnna a ka kalo bɔ la a bɛ se ka to misiri kɔnɔ nka n'a dɔnna a ka kalo bɔ kɔnɔ a kana don misiri kɔnɔ ka mɛn muso min bɛ kalo bɔ la a tɛmɛtɔ a bɛ se ka tɛmɛ ni misiri ye dɔrɔn mɛ a tɛ se ka sigi misiri kɔnɔ a tɛ se ka don misiri kɔnɔ ka mɛn a kɔnɔ donc n'a b'a ka kalo bɔ la wagati min a ka misiri la a y'a dafari ko ni ale ye den sɔrɔ a b'a di bâtiment dasima a ka bâtiment se ka baara kɛ tuma min den kɛra muso ye a ko lesa jabdaw ka musa a ko tigi ala ne ye dafari min na ko a ka misiri a ka baara kɛ a kɛra muso de dɛ muso fana ani cɛ tɛ kelen ye parce que muso n'ale bɛ kalo bɔ la a ka baara kɛ a kɛra muso de dɛ muso fana ani cɛ tɛ kelen ye parce que ni muso n'ale bɛ kalo bɔ la wagati min a tɛ se ka to misiri kɔnɔ donc o la ni muso min bɛ misiri baaraw la n'a ka kalo bɔ nana la kana don misiri kɔnɔ ka mɛn a kɔnɔ a k'a bila de mɔgɔ wɛrɛw ka o baaraw kɔfɛ ka taa sɛnɛya bon ko ni mɔgɔ min ɲɛgɛnɛkɛ bana b'a la n'a taara ɲɛgɛn na ɲɛgɛnɛkɛ tɛ bɔ wa yɔrɔnin kelen a bɛ bɔ dɔɔni ko a tigi bɛ to yɛrɛ fo a bɛɛ ka bɔ ou bien ka mun kɛ dɔɔnikɛbaw y'a yira ni ɲɛgɛnɛkɛ bana bɛ mɔgɔ min na seli bawuli dɔ ou bien seli rihi dɔ n'o bana sugu bɛ mɔgɔ min na ni e taara ɲɛgɛn kɔnɔ min sera ka bɔ ni o bɔra ka ban i b'i yɛrɛ sɛnɛya ka wuli e tɛ se ka to ɲɔgɔn kɛnɛ ten ni e yɛrɛ y'a dɔn a fanba bɔra min bɛ o ma labɛn bɔli yɛrɛ la mais ni e yɛrɛ b'a dɔn ni wulila de kɔfɛ a bɛ na ni e sigira hakɛ min bɔra i yɛrɛ sɛnɛya ka wuli i yɛrɛ sɛnɛyalen kɔfɛ sali wagati min don i bɛ saliji ta
ni ye salli jita fo kato o salli fengo fembe bo salli jin ko fati ka salli jinya sariya jenna oko ni min yegene banu be mo min na don to baw yenninde yira parce que aftara al mustahada musommi ni ewa kalobo aka kalobo nyagambira akera ma banay jolite jo anofe bada jolibe anofe ba fo de mal mustahada bana jolibe musomina o kera ciden tirila ciden ko musoyima ako salli wati ni salli wati sera e ka salli jita len ko fe hari joli min be boyla fokati salli o te foytiya ati ka salli jitiya donc sugune bana be mo munun fana bo o bonda de kono ni e yi sere san salli wati ibe tan yegen na ki yere seneya ibe salli jita len ko fe fokata o wati salli fi mo fe be boyla ti ka salli jitiya ko anko qiyama mogo ka donite da mogo kan la taziru wazirata wizra ukhra ala ko mogo shika junubute da mogo kan bo ko do ko ni mogo ka hakke bino fe ko yomal kama do bara nyuma masoro ibolo ye ka junube takadda aka junube takadda ko be chogodi hadisa salen de ni nye chiden ko ka sheba ma tediruna mali muflis ako bololan kolo tegelan kolo aw bodo sebo ko tegelan kolo awunna o yem mogo de mogo mi juru bala na foro jeta tege mogo ka juru bala mi na foro sita bolo na be mogo ka juru saranay ambe ninde do bololan kolo chiden ko ay ako bololan kolon da falenye minya le kamanton la man yati yawmal qiyamah bi salati wa sadaqati ako mogo mi bina qiyama do ika salli da falen bi bolo ika sun da falen bi bolo ika sadaqati bo da falen bi bolo ni bara nyuma unana de ne enana qiyama kene ka ya suru yennin nan yanfe aya suru yennin jodi bo yanfe aya suru yennin bugo yanfe aya suru ye jeniya kalonda ni na yanfe ako ni e jora qiyama kene ka hakke tigu benu ka hakke nyini ala ba fo malika wuye ayem min nani parce que yomal qiyama do sanute worjete dinarete drahimete ala ba fo ayem min nani ayo kan nani ni hakke ta ka barani mola ku dama ayem min goshi aya ka gosili hakke ta ka barani mola ka dama ni e ka barani mo be sara la sisa jurmani tigu late harbi mogo tobe wolo ka juruma sara aw malikaw ba fantiga la ka barani mo banade harisa hakke tigu fana be ko hakke masara bo ala ba fo sisa aye aleka hakke tigi min ka hakke ba nofe ni barani ma tabulo ka dia tigima ayo ka junubu takada ka le fil jannaba ko bo ni mo wure junubu ma daika o yere de junubu nana daika parce que yetto nyali minke asara ma sori bolode o de junubu nana daika yere de junubu do tuso parce que yen tonyo de aka hakke do de be o de tunkanka taika barani mala ka dima pour o ma sori bolo e de fona ya tonyo aka hakke bi nofe donc aka junubu be takadaika sisa abe comme junubu nyede tayo ni barani ma de ma sori bolo o de yata aka hakke aram placement de ni nya taraka daika e yere ka bara de sababu do makuma ntake kafamu kanyede min tana sali junubula hakke min balawa bo ko mo min tana salli misirila
anko misiri la salli mogo ye cɛ i baliguyara doni kibaw ka kuma sahale fardu ayni do ika fardu ani ye mun ye wajibi do ayi kere ya foyi ka kɛ ni ma kɛ i sallira i ka so kɔnɔ farda binna ka bɔ i kan na de salli sahara me junubu bila ye wajibi min to ye misiri nali min to ni mana salli jama nɔfɛ o junubu bila ye wajibi to ye me ni sallira i ka so kɔnɔ salli be sahade me ye ala ka wajibi de to junubu bila mun nanye salli saha parce que ciden ko ako salatul jama'atu afdal min salatil fajr min 27 daraja ako ka salli jama kono o kausa ikelen ka salli ni parla salli mugani duru yobe daraja mugani duru don ke ba ko ni yaye fasamanta do nani ni nyogon ce ciden ko nin kausa ni nyede ni fana sahara de mene na tuma saha fasamanta te do ni nyogon ce donc la don ke ba bolo ni kelen salli ray ka sokono farda binna ka boy kanade me ye jama salli min to ni wujurati la junubu fana be sabiye ye ala ka wajibi do toy ni nye folo ye junubu be sabu ye uye ala ka wajibi do toy afulana sebo bolo tunya jate minaw fumo site to farda salli ko fe la yatakallafu anha illa munafiqun malumun nifaq seba be bola jate tumbe ulu bolo mo site to farda salli ko fe ni ye ceye bale we fo munafaqi ni ka munafiqiyandu ni ka munafiqiya fana adonendo abdullah ibn mas'ud ka hadisa be ako autigi ala aye kanda shiraw de kawma kanda shiray ni o kanda shiraw nayu to e dura ya kan nabi nyuma tasira to na ya kan nabi nyuma tasira to abe filide wala gadi raytunna ma yatakallafu anha illa munafiqu malimu min nifaq aqulu ka sheba ciren ka sheba be atumbe ulu bolo ce site na ba to jama salli ko fe fo munafiqi aka munafiqiya fana donen dawre ako ulu ya ye fana shebo tilela salafu tilela tankin misiri salli ka gele uma ko ce do iba sura bananendo ayrete se ka tama yere me abe mugo de nyini aba bulo bila nin kaman ka ce fula aba bulo bila nin fana kaman ka uba sense kana misiri la hara shewunte se ka jo uba sense kana misiri la kana asigi safala ube kana jo safala tanke jama salli tun ka gele ubolo donc mugo ye ce de ni sallire ka sokono ibe salli minke misiri salli ika sokono salli te misiri jama bi ka boyka ika salli be sa me jurubu be sabiye odi ato chide nyere tunyanga niya ani logotigu kata mugo be salli aka sokono madina ni teta misiri la ukata suma doila parce que chide nya ira ika sokono salli nte wasake junubu bila atumba fe katu ka so jani me amiri la na tara so jani muso be jama sallima wajibi ko be chokorba be ayatoy donc atigi be junubu la kele a fulanna shebo be bolo munafiqi jogode do ci site ni be salli e ka sokono ka jama to fuye munafiqi o shogul islam bon teme be hadisa dona tire ako ciden ko man sami'a nida summa lam yajib fala salata lahu illa min ujuri ko ciden ko ni mugo salli wele kamme o kofi eye ceye baliguye imana weleli jabi ni salliray ka sokono ko sallitiye fona ya soro wujura bila ni hadisi gunte mi abe baraka na kama jum fatawa kono ka ke bagaliye ko mugo ni salliray ka sokono ko barajitiye ko fasike ko ciden ko ni mugo salli wele kamme o kofi emana ujurati la ko sallitiye mais hadisa min bena la salata li jari li masjidi la fil masjidi ko misiri sigi nyogo salli tiye ni mana salli misiri la o hadisa masa o hadisa sahalente bo har bunte me fule kam min fo fana masaha kosobe me alete doyi mbol la fula oda to bunte me be kuma le na alaye bagali kama me anye min fo ni salli re ka salli be sahade me junubu bila e pi munafiq jogode do ko mogo min be itikafu la ibe se ka deresu la mewa abdurrahman nasir saadi aka fatawa do be nyinin karanin na yala mogo min be itikafu la ibe se ka deresu diwa
ube ebe se ka kala ka dersu ta mo bolo wa aye ɲininkali njaabi ako mɔgɔ min bɛ itikafu la a ɲuman i ka sugulani kurana kala ani salli ani jikiru ani duwawu i ka sugulani o de mais ako a tɛ a bali ni e ye mɔgɔ de e bɛ misiri kɔnɔ i bɛ derisu di mɔgɔ bɛ nafa sɔrɔ n'a ye i bɛ se k'i ka derisu di ou bien n'i bɛ itikafu kɔnɔ misiri min na ni derisu dila bɛ i bɛ se ka derisu t'a bolo baasi t'a la ko ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ tugu sunkalo la i minna ko o bɛ cogo di ni mɔgɔ min y'i tugu sunkalo la i minna kabayira junubu b'i kan na i ye ala sɔsɔ i ye kabayira junubu kɛ mais i bɛ tuubi ka taa ala ma ka istighfaru kɛ ka tuubi ka taa ala ma ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara mais minnu b'a fɔ ko n'i tugu ka min ko i bɛ kalo fila de sun o sahalen tɛ dɛ kafara bɛ fɛn kelen de la sunna ni mɔgɔ y'i tugu ka jɛ i muso fɛ sunkalo la i tɛ taama la sunkalo tile la i y'i tugu ka jɛ i muso nɔfɛ suntigɛ fɛn min ani n'i tugu ka suntigɛ min kɛ ni kafara b'a nɔfɛ nin kelen de don o kelen pewu sinon fɛn wɛrɛ si tɛ ko ni mɔgɔ y'a kɛ i tugu k'a kɛ ko kafara wɛrɛ b'a nɔfɛ kafara bɛ nin dɔrɔn de nɔfɛ n'i yɛrɛ tugu ka jɛ i muso nɔfɛ aw fila bɛɛ sunnen don sun min wajibilen don a ka fana sun tiɲɛna kɛlɛ filanan junubu b'i la sabanan i b'o don in sara naaninan kafara giriman b'i la ka misiginɛ kafara giriman b'i la ka jɔnkan hɔrɔnya n'i m'o sɔrɔ i bɛ kalo fila sun k'u tugu ɲɔgɔn na n'i m'o sɔrɔ i bɛ misiginɛ 60 la dumuni donc nin ye k'i tugu ka i jɛ muso nɔfɛ dɛ mais n'i m'o kɛ e y'i tugu i minna sunkalo de la junububa de b'i la i ka tuubi ka taa ala ma ka safura ka tuubi ka taa ala ma ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara don kɛlɛ mais min bɛ fɔ ko a bɛ sara don fila de ou bien i bɛ kalo fila de sun o sahalen tɛ dɛ min kɛ ko muso dɔ de don a salira a denmuso mani o b'a kɔ la salina n'a ye ko dɔ ko denmuso mani ko i tɛ se ka sali k'a to i kɔ la k'o bɛ cogo di ko denkɛ a cɛma i bɛ se ka sali n'o ye k'a to i kɔ la mais a musoman i tɛ se ka sali k'a to i kɔ la bon différence mana ninnu na den cɛma dɔ a cɛma dɔ a musoman dɔ i bɛ se ka banbɔ a bɛ kɔ la i bɛ sali n'a ye différence bɛ yɔrɔ min u ka sugunɛ différence bɛ o yɔrɔ de la n'u ma dumuni dun den musomani don denkɛ don n'u wusila u ma dumuni dun den musomani sugunɛ n'a dɔnn'i la fo i k'a kɔ hali n'a ma dumuni dun ni ale ka sugunɛ kɔni kɛr'i ka fini la fo i k'a kɔ ka bɔ a la de mais den cɛmani n'a ma dumuni dun fɔlɔ a bɛ sin de la ale ka sugunɛ nɔgɔya b'a la n'a sugunɛ donna fini min na i bɛ ji de sari sara kan hali n'i ma kɔ i bɛ ji sari sara kan o b'ale wasa mais musomani ta fo i k'a kɔ nin différence de bɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais a kelen kelen i bɛ se ka don i kɔ la i bɛ sali n'a ye mais n'a y'a sɔrɔ kusi b'a la musomani do cɛmani do wa hali n'a y'a sɔrɔ a ye sugunɛ kɛ ou bien a ye banakɔtɛ kɛ a bɛ kusi in kɔnɔ a ma don e la a ma don e ka fini la baasi t'i ka sali la kuma bɛ yɔrɔ min sa ni ayiwa cɛmani da musomani de n'a ye sugunɛ kɛ sugunɛ kɛra e ka fini la e bɛ sali den bi kɔ la a ye sugunɛ kɛ sugunɛ in fana kɛra e ka fini la bon dɔnnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ fini fila de bɛ kan na sugunɛ in bɛ sanfɛta de la a ma se dugumata ma den fɔne ka bɔ i kɔ la donc sugunɛ bɛ sanfɛta min na i k'a bɔ k'a da i ka continuer ka sali la mais n'i y'a sɔrɔ fini kelen de bɛ e la sugunɛ kɛra la o la i bɛ sali tigɛ
wala ibe salli tige ka fini ko ibe ta sanse ibe sake ka do sallila ni ñeñinin kali fula de ñinin ka folo sunna karamogo munun be bu dambi kata sunna ma nu do jora su kunna su dara nu bena sallaka sani ka salli su ko bi juwa ka tanu folo ayen ninke de laben ni nawa ayen ninde ñinin ka bo ñin fulen ni ñe ni su dara ko ebe juwa ka kiba tanu ube kuma munun fo sukan salli ye kabaru nani de kabaru folo ambe fatiha kala fulan na ambe salli ciden ka sabanna ambe duwawu ke suye nani na ambe duwawu ke nyanama uye ambe salamu bila lesirite nunu na dina la sukan salli da bora nogoya de kama ka nogoya ka teliya ishirawu bil jinajati فإن تكو صالحة فخير تقدمونها وإن تكو غير ذلك فسر يدعونها لرقابكم فيدون كن نبني كرا كسو كسوكو وانك تليانكا كجونا جونا دي كنا ياسر سوي نيم مغنيما دي هيرا دي با كنا كابورو كنو انكتنا جونا انكتا بلا كهيرا لا أكنا ياسر سوي ني هيرا تنا دي فنسو جوغمان دي دو an ka tara ina yi jonna aka bu an kanka aka bu an bolo aka bu an kanka an ka tana yi o de ya to don ki ba ko su kan sallila hari ni ben nafila salube farda du'a ul istiftah subhanaka allahumma rabbuna bihamdika tabaraka ismuka ta'ala jadduka la ilaha ghayruka ukon nin kana fo su kan sallila ko pasiga be français janya su kan salli dabura ka surnya kan noyade ni kabaru fili doro auzu billahi minash shaitanir rajim fo idda qur'ani bismillahir rahmanir rahim fatiha kala kana dawri sita foye adabura kan no ya kasurnya de bo nu ko nin do suruma kana fo yoromi pour salli kan no ya akaba jona aka teleya ebe ta oke ka joko ke tanuli ya chogodi ebe ta kuibo joko ibe su kan salli chogo ya foye chogodi yalawo nin do suruma infole anu lube tanuni minke suin kone na mogo jolendo ubi ulube ewa sukan salli chogo min fo mogo jolendo ani duwawu juman kaja ulu tainde kaja duwawu mu ko duwawu kana fo furu salli ka surnya donc nonun te sunna kono mogo kan nonun famu ute sunna kono ni su koni nana nana jo su ka doro doni ke ba miayu ka fatawa uyan yemmi fo na dagare ka fo ni su ye chede ebe se ka fo su nye chede parce que munum be arabu kanna ube duawu nunu fo chede mirala ni su ye ewa muso de ebe se ka fo su muso de no ni mugo munum be se ka demira yerema ube duawu ke ni muso demirai bo har ni mugo min te ulu do dron ni e koni ye duawu ke dro kan la nyine suude akera che muso ibere ko ima har ni tara haramu nunu na nu be salli nu ko salatu ala al amwat ni su kelende do ube ubafo ni chede do ibafo ni ewa cheni musoro de ubafo ni demiseni de bula ubafo salli kake sula ni demisen fitini do ubode fo drofo ite faranononka utafo ifta fi saudia mikroshila haramu fulala kube su kasali chogofe moye jahili min beta haramu fulayina o mancha katemeka jamaka jahilika fendon bali min beta saudia ka jama'ina o fendon bali man chaw kunfi man chay ka misiri na ka jama kunfi yawa ne mo sita mi haramu fulaka mikro la ku be su kasali choko fo mikro la donc nonun te le siritu la dina la sunnate salafu tunte nunke ni su dari korodoro ni chedo fo chedo ni musora fo musore ka kabaru filika sallaka su kan sallika ba jonna ukatanai awa don be wajuli mina nin joli fana la iba suru mo sisa bana bagato kacha
mogo do yerete jole janfe fo e ka wajuli mogo do jole banabagatɔw be cɛkɔrɔbaw be fo dɔw be degu u jole be yɛrɛ n'u yɛrɛ donc mogo ku yɛrɛ kɔrɔsi nɔnɔ ma te sunna kɔnɔ sarafu ka baara tɛ ni ɲɛfɔlɔ ye a fulana kaburu dɔ na fana ko n'u taara ni su suturala u bɛ kuma di karamɔgɔ dɔ ma ni o telera kuma la u bɛ kuma di karamɔgɔ wɛrɛ ma o fana bɛ cogo di bon an tɛmɛna a la an ka derisu kɔnɔ sugu la mais o bɛ fɔ marakakan de la wala tusalli ala ahadi minhum mata abada wala taqum ala qabrihi tuma min abdullahi ibn ubay ibn salul munafaqi de do ciden sallira kan ka ta jɔ a ka kaburu kan ka duwawu k'a ye ala ko ciden ma a ko nin n'a ɲɔgɔnna n'a sara kana salla k'a bada nin n'a ɲɔgɔnna n'a sara kana ta jɔ a ka kaburu la ko i bɛ duwawu k'a ye bunkasiri ko tafsiri la a ko n'a y'a sɔrɔ munafaqi ala ye balili kɛ ko salli kana k'a kan ala ye balili kɛ ko mɔgɔ kana jɔ a ka kaburu la ka duwawu k'a ye a ko jara bato de do ni mumini sara an ka jɔ ka salla kan ni mumini sara n'an y'a sutura an ka jɔ ka duwawu k'a ye a b'o yira n na donc ni mumini ni an y'a su dɔn ni an ye su dɔn silamasu n'an y'a dɔn min bɛ n'an sallira kan salli kɔfɛ n'an taara kaburu la sutura min bɛ duwawu de bɛ k'a ye ala ka yafa ma ala ka nin sabati o de bɛ tuma bunkasiri ye nin fɔ a ye usmana bun affan ka hadisa nati ye min bɛ abu dawuda kɔnɔ kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ija faraga min dafn al-maut وغفى عليه وقال استغفروا لأخيكم وأسأل الله له تثبيتا فإنه الآن يسأل أكو تشيدن تنكرا نا يسو سطرة لبنا بيو تشيدن بافو أي على دلي على كيافا بل ماما أي على دلي على كان نسبة سيسو بنا ينكا donc ninde sunnay ni tara kaburu sola su ko ni sutura la dan tigali werete de tan werete kuma chamante ko karamo fana bo mina nyogo na de buno semin nyinin karan ni na nyogo na ko akon ni su sutura la ako ciden tun kera na lebe do ka be do ke sina sabade ni ya sutura ijo اللهم اغفر له اللهم اغفر له اللهم اغفر له اللهم ثبته اللهم ثبته اللهم ثبته ثم ينصرف ako ciden ka sunnatu nyeninde na yesu sutura abafu ala ya fama ala ya fama ala ya fama ala nen sabati ala nen sabati ala nen sabati abeta kabu kaburu sola abesati donc sunna yeninde munum beta su sutura len ko fewo kisigi ko ayatul kursi kala pour allah siyatani kele bidia do ate dina kono sunnate bidia do ate dina kono bun khaymu ko ako bi mogo be min ke ka sigi kaburu la ko ulu be do ka ko cide mo ka bara cide men ni sugu ka bara ayatul kursi kalante foite cide de be ala de be kaburu kono na do ale de be ko dogolendo nimbe kaburu kono ale de ya Allah duniya ka cide ma ante kaburu kono na do nimbe kaburu kono ala de ya Allah duniya ka cide ma nimbe sunna fam ko so munum be na pose su ka mimbe sunna fala de bado aya Allah donan ka cide ma ka cide nye min fo nyambango sadu odela ode be sunna fade munum be ayatul kursi kala kullu shiyatani ko te foynya suma ate foynya suma eminya ke te ni foyte bola ni julubute parce que ye bidia de ke ciden ko man hadasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ne kokora do ni dinala ala min nyamara la cide min nyamara ka barbe sagi malla gara saratala na chogo do la ni mugo ye barake cide min nyamara ya bara min na qiyama la bi ka bara sagi masarati ye ate sunna fa sarate e ni foite bola ni dubute donc munum fana bake wajulu yoro fana te munum fana bu dambe kata sunna mawlu fana ye sudo nyoro su toraren ko fe yake kutuba kala yoro ye ani wajulu yoro o fana te sunna kono mais mu nyumina bugari be bondalo ko babu al-mawijjatu fil qabr imamuna nawawi be bondado babu al-mawijjatu inda al-qabr ninde ye karamo mina ko bugari ko ninye bonda e wajuli kaburu
imam nan nawa ko ni bonda e wajuli kaburula me wajuli ke chogo mo nyani ne hadisawla buhari e bonda fo wajuli kaburula me wajuli be ke kaburula chogodi taw fana nyani ne de kana fote ko buhari ko babu al-mawjati inda al-khaburite ako wajuli ka ke kaburu yoro kaburula me wajuli be ke kaburula chogodi taw nyani ne de folo ko do imam nan nawa ko wajuli kaburula me wajuli be ke kaburula chogodi taw nyani ne de kidenya wajuli min ke kaburula ne buhari be bonda do kafo ani imam nan nawawi barai bun ajibi ka hadisa do de be madinan ka do de fatura ini su tara kaburu sola u ya soro kaburu dinga ba senna abe hadisa in kono walamma yele hadu dinga ba senna me dinga fitini maseja uni su tara kaburu ma ba senena dinga ba senna me dinga fitini mase do uni su nale u yesu da jama tara shigi u be kaburu sena u makono pour ka se ka dinga fitini se kaburu sen kaba kiden tara shigi aya kumbiri kala babola be dugu kolo wasi parce que sebo bolo kiden na ka sebo bolo kaburu su yoro yewlu bolo tasi yoro ni miri yoro de kuma yoro te atara shigi kaburu sola jama nana shiga kerefe sebo munun nana shiga kerefe kiden ta fu ka dunya baro fo uto kaburu la usigilete komi ni mogo aw sigile abe baro kani nyogonce chogomi de kiden ye baraw ka hadisa fo o chogola hadisu majlis ame adamina ni kutuba kalambe damina ni fembe nyamo fode ama kan korota hari kaburu senna kabwa kalama kaburu senna bu ka kaburu senna aleni mu sigilende doroye baro bolude o sigile na komi na dama be sigabe baro bo nyogonye chogomi ayi baraw bin ajibi ka hadisa na to chogodela chani kaburu senna katila kaburu senna donc ni eko be barake ni nye ko chide nye wajulu ke kaburu la aken ni chogodela ni an fana tara kaburu sola o ya soro kaburu ma basenela mugo sigira ube jiya barola ifana be siga chiden ka hadisa do fo sani kaburu senna katila kaburu senna me kaburu sennen ko fe susu to len ko fe kijo ka kutubakala ka sere kuma fo ka kutubakala chide mo kede don ke baw yo yira chide mo kede wote sunnay Cheikh Salih Fawzani yo banga ka fatawa kono lejina daima yo bange bumbaji yo bange buno semino yo banga ka fatawa kono ako wajulu chogo minye wajulu kelaw mina ninde yumina chijene wajulu ke chane kaburu ka bashe ni dela me susu turalen ko fe kijo ka ke komi kutuba kala ako chide mo kede wote sunnaye chide mo ke mo kanoke me awon to mun faralaka parce que bidiya fulen wode ya to bari bahari kombima wiyako o shighar al muhaddasat ako bidiya fitini ako yere korosamade ako bidiya fitini ndebe bonya katafwa beke kumbabaye botuma mi be wajulu minke kaburu la ni bidiya dedo ikana jo bidiya la tuma mi boke munna na faraka sisa woni telefonu beto bika kanta o faralaka mun wore na faraka sisa woni micro de beta kaburu la micro be dima ibe wajulike sisa mun faralaka ibe filmer de ibi filmer o fana faralaka sisa mun faralaka ibi communiquer arjo sodola ka eto kaburu la ibe wajuli ke bi communiquer arjo sodola karasaka sudo nyoro ufule aka jana kaburu de la ore wajuli fule ninye mun faralaka kuma te mugo kelen ta tanya fana karasa ebe tafo ne tilara karasa bi tafo balmu munu budda be kata sunna masunna karamo ayesira alanya ayesaga ko ayesira alanya ayesaga ko ni hadama denji nyini mumbe ulo fana don ni nakata be hadama denji nyini ani hari nintu nye hadisa do fa mu katawla nye cinyaye ntesagi kullu ibn adam qattaw wa ghayr qattayna tawabina hadama dembe be qataw kala nyuma nye isagide hadisa munun tumba bula yu famu qataw kani kontre kayesaga ko ni nte ciiden ka sunna kuno sallallahu alaihi wasallam ani fana hadama den jenyini bal karasa ka suude fulen ni ayen bismillah nimma wajuli janke sisa ka kutuba kala abafo kommi akasu ka kolla je ko baye irida nasu qayyatu la tudraku imamuna safai ko akunni koy ka fenke ka hadama den jende nyina kom wasi tese ka hadama den jenso mo te kelenyam
ibe se ka kodo ken mo nunun ka jen koro uka ni sonja ibe se ka abe se ka ko yoronin kele do fana ko ebe kodo ken be karasan ni sonja nayi iba soro ye karasan la dimi donc hada maden ka ala tanyini ka ciden tanyini ika kwe ode kanye ode ya to amba aishatu tuma me mumawiya kera nyemai akwa kawasha kan kaye an ba yesu ko ciden ko ni mo min ya alaka je nyini hada madun ka dimi koro ala be je koro be hada madun la je koro min ni mo kika mo je nyini alaka dimi de koro ala be dimi koro be hada madun la dimi koro munun tumbutanu be labaki nari donc sunna karamo ka sago ko uka sabali uka sagi kata ciren ka sunna sallallahu alaihi wasallam su tsura len ko fe dan tigeli munun be ke kaburu law bolo wajulu munun be ke kaburu